problème faut de CNJ texte là problème mumbe problème be yoromna problème ni ministre ou ministre nana avec deux d'états chez nous la mou kada ya boss. Je suis né Ibrahim Maman Touré, vice-président du comité exécutif Conseil national de la jeunesse du Mali, CNJ Mali. L'information qui a circulé, qui continue de circuler sur les réseaux, nous avons fait un réseau quand on a fait lettre mundo, la direction nationale de la jeunesse là, DNJ là, qui a mentionné que le siège du CNJ sera sous scelle. Sinon c'est déjà sous scelle. C'est une nouvelle qui a surpris tout le monde. Mais nous, quand même membres du comité exécutif, avertis, on n'a pas été surpris. On n'a pas été surpris dans la mesure où on sait que depuis à peu près plus d'1 an aujourd'hui, le CNJ se trouve dans une situation de crise, surtout au niveau du comité exécutif. Il faudra quand même souligner que ce n'est pas ni chien folloyé, CNJ Sieziga Datu, ni chien folloyé, ni chien sabanadi. Follow au Kera 2012 coup d'état qu'elle est antara siège là. D'ailleurs, Bora CNJ Kalama 2012, je compte au CNJ. Donc, antara siège là, parce que information nous fera que CNJ de Kanga bara di genou. On y bara be di CNJ de Kanga genou défend à Yoroina. Donc, là sur un air Mali chifin, nous me baranini, nous bora école là, diplômé ou les diplômés sans emploi. Le mouvement national président. Donc, nous avons fait CNJ avec la bara nous fait. Donc, CNJ bara sorai. Donc, immédiatement, on a siège là. On a sorti à Blaye Touré de CNJ président. Ministre Moukme, donc, Hamoy Founé. Il m'a fallu Hamoy Founé à tout. Ministre de la jeunesse, à tout Hamoy Founé. Donc, on a siège là. Un siège mine boulot bureau mumbe antara siège occupé ka foku lu te CNJ on de CNJ maintenant au Saint-Fait Hamoy Founé ministre de la jeunesse et siège scellé pour que ben a soro genou nyonche donc ben aussi ga kuma aussi ga fo tarake Ségou awole ou ya à instance où le forum national de la jeunesse. Donc, ben antarake Ségou. Donc, au dessin fait siège à Daïla. Donc, Flana, au Kera Moussa Agataya. Donc, lorsque Moussa Agataya a été nommé ministre de la jeunesse et des sports, chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne, le siège du Conseil national de la jeunesse du Mali a été sous scelle encore, a été scellé. Et maintenant, pour que solution à ce rôle-là, instance nous organisera au Tarana et Bougouni, en Tara Bougouni, pour organiser la conférence nationale extraordinaire unitaire pour unifier la jeunesse malienne. Donc, au Kololo, il y a des CNJ Nové Albi. Donc, amabo degunde kono albi parce que antara na forago tien reka fo parce que antara conférence antara Bougouni conférence nationale unitaire extraordinaire là c'est pour que CNJ bo problème na parce que CNJ président mugu CNJ président ou ya yere soro CNT là donc CNT ni CNJ il faut Djere Diala ni Badji au Kadjan CNT c'est un organe politique. Le CNJ est apolitique. Donc, en gros, à flat segani. Donc, ani oya soro fen chama kera. Donc, ben ma ke fen muka. Aya akize ni fen chama yi. Donc, ben na faraka, la CNT tali fana na faraka. Mais CNJ texte là, article be mumba fo. Pour conférence ke yoro la, comment be dit délégué ou de ma. Délégué ou de kunganga parce que président Amadou Diallo kun démissionnaire. Mangangou la démissionnaire. Allez de président. Donc ni président démissionnera. CNJ gafé ou afo de
vice-président minnu tora o y'a sɔrɔ vice-président ye 7 de vice-président 7 minnu bɛ yen olu kelen de cɛla délégué minnu taara conférence la u bɛ kelen sugandi vice-président 7 ɲɔgɔn cɛ donc an taara Buguni kuma ma di délégué ma yɛrɛ kuma ma di délégué si ma kuma ma di hali délégué kelen ma DNG ani ministère olu de ye Habib Dako sugandi k'a sigi kuma ma di délégué ma yɛrɛ vice-président foyi mɔgɔ si tɛ mun sigi bɛɛ ma k'a kan ye normalement depuis o yɔrɔ la problème bɛ yen donc an bɔra Buguni an nana mais Buguni dɔw ko k'u ma jɛn n'a ye an fana ko an ma jɛn n'a ye mais ministre kama ani jamana in pour que jamana in ka basigi kama an bɛ to ministre ka décision ye sinon o décision ye o tɛ change gafe kɔnɔ dɛ depuis o yɔrɔ la fili kɛra donc sisan an b'o de o kɔlɔlɔ de kɔnɔ hali bi donc ministre kura nana ministre kura mun nana ale fana ye à travers la DNG parce que ni ministre de décision ta ale t'o appliquer o partenariat mun bɛ CNJ ni État cɛ a bɛ mun fɔ a b'a fɔ ko ni CNJ bɛ fɛn o fɛn kɛ a kan k'a kɛ ni ale DNG de cɛ hali n'an b'a fɛ ka lettre ci ministre ma an yɛrɛ ka ministre ma an t'a ci a ma directement an b'a ci ka taa an b'a bila ka taa DNG la DNG de b'a bila ka taa ministre fɛ ni CNJ b'a fɛ ka lettre ci président de la République ma CNJ bɛ lettre dilan k'a ci ka taa DNG la DNG fana b'a dilan ka taa n'a ye ministère la ministère b'a bila ka taa président de la République fɛ donc CNJ ka bɛnkan mun bɛ CNJ ni gafe mun bɛ accord mun bɛ CNJ convention mun bɛ CNJ ni État cɛ a bɛ marcher ni cogoya de la maintenant sisan ka segin pour que ka segin ka na i ka kuma jaabi bi a bɛ bɛɛ de da a bɛ réseaux sociaux kan fan bɛɛ fɛ CNJ siège a datugura wa datuguli ma fɛn dɔw fɔra lettre mun ko CNJ bureau datugura parce que CNJ siège gouvernement de b'a wari sara donc ni ministre ani DNG ni DNG ko k'a b'a datugu parce que mankan bɛ yen o bɛ se ka kɛ mais mun sɛbɛnna o lettre kelen kɔnɔ o kɔni fili kɛra u dama tɛmɛna u tɛmɛna u dan na parce que se b'u ye partenariat accord mun bɛ yen CNJ ni gouvernement cɛ DNG bɛ se ka siège k'a datugu kelen pour que jeunes ka se ka ɲɔgɔn faamu problème mun bɛ yen pour que solution ka se ka sɔrɔ mais k'a fɔ ko CNJ mankan tɛ ka activité kɛ tuguni o kɔni en tout cas n'a bɛ u ye convention mun fɔ ne ye convention in kalan ne ma y'a la CNJ ye jɛkulu de ye association de don donc n'i y'a mɛn ko problème kɛra CNJ la fo État b'a fɔ CNJ kana activité kɛ ou bien ni association wɛrɛ don fo État gouvernement k'a fɔ ko o association mankan tɛ ka activité foyi mener peut-être o b'a sɔrɔ kojuguba de kɛra association ye kojuguba de kɛ mais u ye récépissé peut-être récépissé yɛrɛ bɛ se ka mais an t'a dɔn CNJ ye mun kɛ tiɲɛni mun kɛ mun na a bɛ se k'a fɔ ko CNJ kana activité foyi kɛ parce que siège fɔlɔ siège datugura mais a ma fɔ ko CNJ kana activité kɛ filanan siège datugura a ma fɔ ko CNJ kana activité kɛ mais sisan ni lettre mun sɛbɛnna a fɔra ko CNJ mankan tɛ ka activité acte foyi posé o kɔni ne ma se ka o yɔrɔ de faamu siège gouvernement de b'a sara jeunes tɛ dɔrɔmɛ kelen don a la c'est-à-dire o yɔrɔ fana ka fɔ ka jɛya quoi n'i y'a ye bɛɛ bɛ hawuja CNJ nɔfɛ c'est parce que gouvernement jɔlen don ni fɛn caman ye CNJ la a siège gouvernement de b'a sara a ji a fɛnw bɛɛ a fonctionnement gouvernement bɛ fonctionnement di 400 000 francs par mois o tɛ a so sara ye dɛ a so sara t'a la dɛ fonctionnement budget de fonctionnement pour que fɛnw ka san fɛnw mission fitininw ka se ka kɛ ni bigi tɛ ou bien ni fɛnw machine mun tiɲɛna ou bien ni fɛn mun ordinateur mun tiɲɛna ou bien ni papier ram mun kan ka san ani secrétaire minnu bɛ yan an ye minnu ta olu ka sara a banna ni CNJ secrétaire général CNJ bureau bɛɛ la mɔgɔ kelen bureau bɛɛ la mɔgɔw b'a fɔ ne bɛ nin yɔrɔ in cɛ yan
mɔgɔw b'a fɔ ko CNJ la mɔgɔw bɛ sara wari de bɛ yen CNJ mɔgɔ kelen de bɛ yen budget de fonctionnement na mun kan ka sara wa a sara kun ye 50 000 ye o ye secrétaire général de président tɛ dɛ vice président tɛ dɛ mɔgɔ si tɛ secrétaire général de parce que ale de kan ka baara ale de bɛ papier mara ale de bɛ papier produit ale de bɛ démarche caman bɛ ale de b'u kɛ donc o la u b'a fɔ k'ale ka sara secrétaire général sara ye 50 000 ye donc o an nana sɔrɔ o de don mais sisan ne yɛrɛ b'a kɔnɔ fɛn dɔw bɛ kɛ ne yɛrɛ t'o kalama donc voilà mais k'a fɔ ko jeunes de bɛ wari cotiser ka CNJ bureau sara o tɛ siège location sara ayi gouvernement de bɛ siège sara ni mesure mun taara parce que a mɛnna CNJ tɛ o u b'a fɔ bureau kɔni bɛ depuis k'an bɔra Buguni bɛn ma kɛ a kɔ la an y'an cɛsiri ka fɛn bɛɛ kɛ pour que mun kɛra Buguni an kɔni ma jɛn n'a ye mais ministre kama hali ministre kumana a ko k'an k'a dɛmɛ pour que CNJ ka bɔ ni kɔlɔlɔ in kɔnɔ ko congrès la an bɛ CNJ réforme kɛ an bɛ jeunes unifier parce que Buguni décision minnu taara yen décision 3 de taara Buguni sinon décision 2 kelen ka jeunes unifier Bamako tɛ dɛ bureau national tɛ dɛ hali région na fan bɛɛ n'i y'a ye jeunes ma se ka bɛn bureau kan ka taama kan c'est-à-dire ka sigi ka fɔ kɛ pour que u ka se ka bɛn kelen ma k'u fara ɲɔgɔn kan o ye unification ye sinon unification de y'a kɛ bureau kun ye 45 membres ye mais bureau taara fo 73 membres parce que ministre ko ko bureau ka dayɛlɛ pour que dɔw bɛ yen Buguni congrès kɛra Buguni congrès kɛra Kucala donc mɔgɔ dɔw bɛ yen u ma don bureau la donc a mankan bɛ yan a ye bureau dayɛlɛ mɔgɔw donna donc a fɔra ko o hakilina kelen de kan ka kɛ région na ani cercle la fan o fan mun n'i y'a ye bureau bɛ opposants bɛ yan fɛ olu ma se ka don bureau la ka bureau dayɛlɛ bɛɛ ka se ka don an bɛɛ ka kɛ kelen ye tu vois donc o hakilina o ye hakilina fɔlɔ ye hakilina filanan ko CNJ texte man ɲi a y'o fɔ dɛ o ye wuli ka kuma ye hali si ne ma bɛn n'a ye ne ma jɛn n'a ye ne ko CNJ texte tɛ problème foyi tɛ CNJ texte la problème min bɛ yen problème bɛ yɔrɔ min na problème bɛ yen ni ministre o ministre nana a bɛ dɔw de ta jeunes la mun ka d'a ye a b'o sigi olu de bɛ CNJ texte violer problème foyi tɛ CNJ texte la problème min bɛ yen problème bɛ yɔrɔ min na problème bɛ yen ni ministre o ministre nana a bɛ dɔw de ta jeunes la mun ka d'a ye a b'o sigi olu de bɛ CNJ texte violer ils sont haut placés ou s'ils ont des jeunes ils les favorisent tu vois ils les mettent comme Buguni sinon mun kɛra CNJ président ye Buguni mɔgɔ si t'a dɔn a tɛ CNJ ni ko k'a ka kuma CNJ kan a tɛ se ka kuma ɲɛnama fɔ CNJ texte peut-être c'est-à-dire k'a f'i ye ko souvent ce n'est pas l'homme qu'il faut à la place qu'il faut o tɛ quoi c'est-à-dire quel que soit sinon Mali entre nous jeunes leaders on se connaît an b'a dɔn mɔgɔw bɛɛ capacité ye mun ye les jeunes qui défendent des visions, les jeunes qui défendent des idéaux, les jeunes qui défendent des personnes, on les connaît. Donc c'est ça le problème. Le CNJ souffre vraiment de la violation de ces textes par les décideurs. Surtout chaque ministre qui vient, c'est pas commencé aujourd'hui. Depuis que CNJ a créé, c'est fait sous Alpha Oumar Konaré. Le CNJ a été créé sous, depuis sous Alpha, on parlait d'une organisation de jeunesse qui va parler au nom de l'ensemble des jeunes. Ça, c'est depuis l'avènement de la démocratie en 91. On parlait de ça. Mais CNJ sera Siki juste dans les années 2000, 2001. Voilà, si je ne m'abuse. Tu vois. Donc là, la jeunesse, l'autre là, de l'autre là, Adema, Alpha était au pouvoir. La jeunesse Adema a tout fait. Les leaders de l'Adema ont tout fait pour que le CNJ soit composé par les jeunes de l'Adema. Mais les leaders qui ont créé le CNJ, ils ont dit niet, ils ont refusé. Ils ont financé le premier congrès du CNJ. Ils l'ont financé sur leurs fonds, sur les fonds participants, à travers leurs propres poches. Oui, à financer. C'est lorsque l'État a vu que le ministre chargé des sports en ce temps a vu que sans eux, ces jeunes-là sont motivés, ils allaient créer, ils allaient organiser le congrès. C'est en ce moment qu'il a intervenu. Donc c'est pour vous dire, ce n'est pas aujourd'hui que ça a commencé. Depuis sous Alpha, depuis avant même que le CNJ ne voit le jour, ça a commencé. Donc à Tseka Dabla, tant que l'autorité ou vraiment vraiment CNJ
c'est une organisation de la société civile. Et puis, c'est une structure qui est là pour le développement, l'épanouissement de la jeunesse. C'est une structure qui est là pour vraiment harmoniser les luttes menées par les différentes associations qui évoluent pour le développement de la jeunesse. Je lance un appel aux autorités, aux décideurs, vraiment de tout faire pour que cette structure qui est la mieux implantée ici en République du Mali, Djekoulouté, nous implantons dans le Mali, c'est un handicap. Parti politique, nous implantons dans le c'est un handicap. Donc c'est une structure qui peut jouer un grand rôle dans la stabilité, qui peut jouer un grand rôle même pour sortir le Mali de cette situation de crise que le Mali est en train de traverser. Puisque aujourd'hui, si on essaye de voir tous ceux qui sont enrôlés dans le terrorisme, tous ceux qui prennent des armes contre le Mali, la majorité c'est des jeunes qui sont instrumentalisés. Si ces jeunes-là, il y a un bon cadre, le CNJ est bien organisé, et que les jeunes, les problèmes auxquels ces jeunes-là sont confrontés, sont véhiculés, sont portés par le CNJ, la structure mère, je pense qu'ils vont encore retrouver l'espoir qu'ils ont perdu, qui a fait qu'ils sont partis se retrouver dans ces phénomènes, c'est-à-dire djihadisme, rébellion, tout. Maintenant, pour terminer, je vais dire au ministre de la Jeunesse qui est nouvellement qui est nommé à la place de Moussa Agataya. En tout cas, je souhaite que le ministre écoute d'abord, qu'il utilise la technique de la masse, l'écoute, l'analyse et la synthèse. Que le ministre écoute d'abord les membres du bureau CNJ. Il va comprendre beaucoup de choses. Peut-être que certains sont en train de le cacher. Moi, je n'ai pas échangé avec lui depuis qu'il a été nommé. Je n'ai pas cherché à échanger avec lui. Mais je me dis que quand il va prendre le courage, parce que chaque fois que le CNJ a eu ce genre de problème, c'est le bureau existant, le bureau CNJ qui est en place. D'abord que le ministre écoute tout le monde, tous les acteurs, c'est-à-dire tous les membres du CNJ, il les écoute pour comprendre. Aujourd'hui, malheureusement, il y a 2 tendances, 3 tendances, jusqu'à 3 tendances. Membres du bureau, qu'il n'écoute pas une seule tendance, qu'il écoute toutes les tendances, il va comprendre. Parce que bien avant que lui ne soit là, nous on avait prédit ça. On avait envoyé une déclaration dans toutes les institutions de la République. Même chez Assimi, on lui a envoyé pour lui faire part des problèmes que le CNJ est en train de vivre aujourd'hui. Aujourd'hui, il n'y a pratiquement même pas de CNJ. Et pour terminer cette fois-ci, définitivement, c'est pour dire que l'engagement des autorités aujourd'hui, c'est-à-dire le sacrifice que les autorités, si je dis autorité, moi je parle des côtés militaires, je ne parle pas des politiciens qui sont avec eux. Côté militaire, vu tous les sacrifices qu'ils sont en train de faire aujourd'hui, s'il y avait un bureau CNJ, une jeunesse intellectuellement préparée et hautement mûre, responsable, outillée, engagée et désintéressée, c'est-à-dire qui n'est pas intéressée par le gain facile et qui n'est pas instrumentalisée, je pense que le Mali est sauvé définitivement. Mais si le CNJ continue, qui parle au nom de l'ensemble des jeunes, qui porte tous les problèmes auxquels les jeunes sont confrontés, les porte au niveau des autorités et les défend au niveau des partenaires, si le CNJ continue à être animé et dirigé par des jeunes qui n'ont pas atteint la maturité, qui n'ont pas atteint la maturité des leaders, dont un leader a besoin, je pense que la jeunesse ne peut que continuer à vider les caniveaux et penser que c'est les autres qui viendront sauver le Mali. Merci beaucoup. Merci.